Bamanyare cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sɔnnama ka aw minnu kulo b'an na nin sangada in na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada k'aw fo aw ka don o don timinadiya la Radio Mantiya FM ale lamɛnni la min ye sibiridonyaw ye sɔgɔmada fɛnɛkɛ kanɲɛ 10 o dana mana gosi ka ban dɔgɔkun kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ ko an b'an tɛgɛ da olu kan min ye wulikajɔ ye a bɛ kɛ maa caman de bɛ a kɛ walasa aw ka se ka aw sago sɔrɔ k'aw to yɔrɔ jan min ye sisan kunnafoni k'a kalan tubabukan na k'a yɛlɛma bamanankan na Sulemani Ayidara Sefukɛ Abdou Touré min ye aw ka se k'an kumakan mɛn aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de danganiya bɛ Jawoyi Jalo bolo fila don misitigi don nɔnɔ b'a bolo k'a Jalo Jeri min ye fan dɔ fila kɔni don sɔn ma misitigi ni nɔnɔtigilama ye nin sa an ma misi ye a ma nɔnɔ ye Sirikɛ kuma bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ baara kɔnɔ wa karamɔgɔ an y'a t'i ta la ayi kana k'a y'a t'i ta la dɛ Jawoyi ni ma nɔnɔ kɛra di ninnu ma o t'i sɛbɛn dɔw ye Jawoyi ni tila filadugu la i bɛna sama misi la y'a mɛn voilà donc min ye ka an sɔrɔ diɲɛ dɔnniya kɔrɔw sira fa ye janko kɛrɛnkɛrɛnnen la Facebook o dangana bɛ maa min bolo o de ye fɛn tapili ye min ye kana ye hali di mɔgɔ n'u bɛ pan a bɛ pan mukuru ale ka danganiya de kɔnɔ n'a ma jɛn n'a ye a b'i gosi k'i da min ye wulikajɔ ye minnu b'an lamɛn yɔrɔ janna aw b'an lamɛn fɛrɛ caman na min ye arajo caman bɛ yen minnu bɛ ni jamukan kelen u b'a lase n'i ye o misali ta n'i taara Kolokani arajo min bɛ yen nɔ f'o ma ko arajo islamique a ɲɛmaaba ye Isufu Jaabi ye an b'a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Madu Kone ka taa se min ye Bamusa Kulubali min ye Kolokani kiri so ɲɛmaa ye Mamadu Bili Ture n'a furumuso Maramu Ture Pɛnta Tarawele an b'u fo min ye n'i taara Kitamara la arajo min bɛ a nun sɔgɔ an na o de ye ɲininka an b'a wele k'a fɔ arajo La Voix de Filadugu La Voix de Filadugu o fana ye arajo ye min fana ka baara makama ka bon kosɛbɛ min ye Kitana lamini ye olu b'an lamɛn olu ka danganiya kɔnɔna na alhamdulillah an bɛ directeur fo ni o ye ɲininka Amadu Gaju ye ka taa se baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa min ye Buguni mara la dugu min bɛ yen nɔ fɔ ko Manankɔrɔ min ye directeur ye ni o ye Yakuba Mariko ye ale fana ka arajoso o kalonso an na an b'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ waleɲuman dɔn Sirifukɛ e ko cogo di baasi tɛ i y'a fɔ cogoya min na sɛbɛn kɔni ka ca n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na ka kuma sigi ma teliya la Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don i bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an k'o de ma ko l'indicateur de renouveau u ko k'an ka ji da ko sɛnɛ kan hali bi Korowari ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ min ye kɛlɛcɛ maa 49 olu min yela min ye président Modibo Keyita ale tɔgɔ la Pankoloji kɛnɛ na ma ko ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 10 ye k'a ko jateminɛ hali bi n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka kɛɲɛ ni juma tɛmɛnen kun ye a dɔgɔkun kelen ye min ye président min bɛ yen nɔ ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Colonel Ashimi Goïta ale kɔni ye maaw bisimila maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye Nigériyakaw ye Nigériya kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ministre min bɛ yen u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔla ka baara bɛnnen b'u ma i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye taamaton ta min ye wulikajɔ ye a kɛla kuma caman fɔla a kɛnɛ kan nka maa b'i hakili to mun na i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Korowari kɛlɛcɛ 49 ye olu fana ka kuma fɔla a kɛnɛ kan o kuma fɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ɲɛmaaw ye o kuma caman kɔni i b'a ye k'a fɔ o ɲɛfɔla min ye Colonel Ashimi Goïta a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye jamana faama ye nka min kɔni ye nin ko n'a ɲɔgɔnw ye i b'a sɔrɔ u b'a bɛɛ to kiri ka bolo kan o de kama min ye sɔnɔgɔya ye waati dɔ la u y'o kɛ ka da ko dɔ n'a cogo kan min ye muso 3 maa ninnu na u y'u tɛgɛ bɔ olu kan na o muso 3 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye so sɔrɔ n'i y'a jateminɛ min ye Awa Bagayɔgɔ min ye Sitan Bamba ale ni min ye Beldo o n'a kɛ u yɛrɛ ka tukɔnɔ jamana tɔgɔ dɔ ye olu maa 3 bɛɛ lajɛlen ye u sen sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 46 tɔ min bɛ yen ko mandat de dépôt dalen bɛ o maaw kan u bɛ sɛgɛsɛgɛli a bɛ o bolo kan min ye wulikajɔ ni fɛn wɛrɛ tɔ minnu bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ kuma ninnu kɔni nana ka na wuli k'a da nin de kan sabula n'i y'a jateminɛ minnu ye fangabonda maaw ye minnu ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛsɛgɛli ma m'u b'a wele k'a fɔ ko procureur min bɛ yen nɔ n'ale procureur de la République ye n'a bɛ pôle judiciaire spécial de lutte contre le terrorisme et la crime donc ale kɔni ye criminalité
ayiwa Sirifukɛ fasiri wa y'a tigɛ mais criminalité de don criminalité i b'a ye k'a fɔ k'ale kɔni mana dépôt ni o ye ka taa kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ u n'u ka ɲɔgɔn ye ani fana u ka min ye u yamaruya k'a fɔ a ye taa makɔnɔ nin yɔrɔ la fɔlɔ sobo kɔnɔ sani kiiri ka se aw ma k'a bɛ o yɔrɔ de la bi maa caman kɔni bɛ ka kuma caman fɔ a la bi nka min tɛmɛna min ye Colonel Asimi Goyita ka taa se min ye Nigériyakaw ka ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ kun ye ɲɛnabɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin ye fasiri kɛbaa ye min ye a Jamutɛnɛ a Jamutɛnɛ an b'a fɔ ka indicateur de renouveau maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré i ye kuma min bila ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ n'o ye a yira k'a fɔ ko kogokurunin o ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ni mankan kunkurunin ye min ye Nouvelle Horizon ye olu y'u da don ko kuma min n'a tun bɛ dugula maaw kɔnɔ ayiwa k'a dara foroba kɛnɛ kan sisan an bɛ waati min na maa 46 Côte d'Ivoire finitigilakaw olu minnu n'olu minɛlen bɛ Mali la bi ayiwa ko président de la République Assimi Goïta i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ kɔni a kumara i ye maa kofɔlen min fɔ o yɛrɛ ɲɛna n'o ye Nigeria olu ka ciden ani maa minnu sera Mali ɲɛmaa ma yanni nɔ ayiwa a y'a yira k'a fɔ n'o ye Zofre Unyama ayiwa a kɛra juma don ka bɛn ni septembre kalo tile 9 san 2022 ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nana fɔlɔ min ye u ka jamana ka ci ani u ka folikan n'o o ye Muhammadu Buhari ayiwa ka se Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ma hali Buhari yɛrɛ yanga ye koyi Buhari kɔni ni y'o Buhari lajɛ o Segu ye o Segu don Isuma don ko Elisa i bɛna kɛ finitigi 49 ye i b'a ye k'a fɔ u ka baro caman kɔni a bolil'o kan ayiwa min ye kunnafoni ye o kɔni dira a y'a yira k'a fɔ ale ka jamana ɲɛmaa Buhari ko ten ko Buhari ko ayiwa ale kɔni b'a fɛ ka i ɲɛ don ni kɛlɛ min bɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire cɛ ka bɛn ni maa 49 ye ayiwa ale ɲɔyɔrɔ ye min ye ale b'a fɛ k'o kɛ yaasa maa kofɔlen ninnu olu bɛ se ka bila cogoya min na nka jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta ye ko nin kɛra siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a k'i da don nin kuma in yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ka dilanni kɛ fankelen fɛ ko u t'a ban dɛ k'an ka jɛ an k'a dilan ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye jumɛn ye maa 46 min bɛ yan n bɛ sɔn n bɛ n tɛgɛ b'u kan na nka minnu fana bɛ yen nɔ n'u kuma bɛɛ olu bɛ ka tɛgɛrɛ Mali ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ Mali denw don ayiwa kiiri kɔni boliliw kan ayiwa min ye ko u kana u ka kiiri ka bɛn n'u ye wale min kɛ ayiwa ɲininkali don nka ni olu bɛ Côte d'Ivoire u bɛ k'u sigi telew ni arajow la yan nɔ ka tila ka fanga in k'a lagosi ayiwa ka tila ka burujali ta k'o lase fanga in ma ko a ma se ten sa ayiwa Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw olu ka fɛɛrɛ kɛ o ko ninnu bɛ se ka jɔ sira la cogoya min na o kama président de la République a y'a ɲini maa kofɔlen fɛ ko a ka kɛ fan fila dilan ye ayiwa maa minnu bɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa tɔgɔ ma fɔ siga kɔni kelen bɛ Bubu Sise fo ka taa se cɛman Ibɛri Kulubali ma ale ni Karimu Keyita ni ale yɛrɛ ye i bɛnkɛ o denkɛ don Ala ka hinɛ a la i bɛnni den don ayiwa a yira k'a fɔ ko ni Côte d'Ivoire sɔnna ayiwa min ye falen ye Mali kɔni mago b'o de la sisan nɔ ka finitigi 46 in a bɛ d'u ma nka politiki maa minnu fana ni olu bɛ nin nɔ ayiwa ka se ka olu fana di Mali ma n'u donna ni maa ma a ma dafa dɛ a ye nin saba de fɔ an ɲɛna fɔlɔ bari a yira k'a fɔ ninnu ka cɛ nu Iniya Kamara awɔ Ibrahima Kamara ale bɛ min mɔgɔ bɛ ale dugu dɔn wa ale tun ye tɔgɔ ɲini na o u k'ale fana ye u ka maa bolilenw bɛ Kolowarikaw minnu b'u fɛ k'ulu di minnu t'u ye k'u fana ɲini ka na n'o ye n'o tɛ ni maa saba ni maa 46 o ka ca dɛ cɛman yɛrɛ est-ce que cɛman yɛrɛ bɛ n bila cɛman taara Faransi o a kibaruyaw bɛ wolo a mɛnna sisan donc u bɛ se k'i wele k'i ɲininka ayi président ko ka falen kɛ waati min ale ye falen ko kuma mɛn a m'a to dugu ka jɛ dɛ o su bɛɛ ale kɔni ale ye pankuru ta fo Faransi mɔgɔ bɛ dugu jɛli kɔnɔ o la Fasiri Keba ye Demba Konte an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ hali bi bɛ ko min na u ma ban an bɛ to min ye an ka farafinna ale gun kan n'i y'a jateminɛ hakililajigi la sigi dɔ kɛla ka kɛ ni janvier kalo ale tile 9 ye san 2022 o daminɛ na i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye farafinna warisoba janko farafinna kilebiyanfan jamana 8 minnu jɛlen bɛ CFA la olu ye ɲɔgɔn ye olu dama tun tɛ min ye farafinna kilebiyanfan jamana 15 CEDEAO olu ka tɔnba o fana tun bɛ kɛnɛ in kan ɲɔgɔn ye bɛ laban waati min na min ye Mali ye u ye a susu u y'a susu k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye gɛrɛntɛ o na da Mali kun min ye waati jan fo u ye fɛn minnu ɲini a waati la fo bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ o sigiw kɔni kɛla
a waati la akilajigila fɛn min ye Ghana jamana ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ ale de tun bi CEDEAO ɲɛma i b'a ye wulikajɔ ni tan ka segin caman kɛla Ganakaw fɛ yen nɔ o wulikajɔ n'o tan ka segin an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ka gɛrɛn tɛ o banna min ye CEDEAO ɲɛmaaya ye o fana seginna Guinée Bissau o jamana kuntigi ma ni o ye Umaro Embalo Sissoco o fana ye an ka jamana di Maliden don a fa ye Burkinabe a ba ye Malien ye ale yɛrɛ ye Guinée Bissau président non ni ko ni ma ban fɔ a ɲamina min ye ni Umaro Embalo Sissoco a yɛrɛ dadila k'a seereya a ka nali dɔ senfɛ k'ale buruju ale lasiri bɛ bɔ Mali la min kɔni ye bi an bɛ se k'a fɔ wulikajɔ CEDEAO ɲɛminɛ o ye ale de ye nka fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye bi o de ye k'a fɔ min ye Mali ka taa se Laginɛ jamana ani Burkina jamana saba minnu bɛ dancɛ bɔ an bɛɛ lajɛlen bi gɛlɛya kelen kɔnɔna na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ camancɛ fanga o cokoli man ka jamana saba kɔnɔna na wallahi mun nana n'a ye min ye marabagaw olu ka mara cogo juguya ye min ye maradenw ye olu ka dimi ani min ye u ka fujuni ye o kɛla sababu ye min kɔni ye fangaw ye a dafirila Mali la cogo min na a dafirila Laginɛ o cogo kelen na wa a dafirila Burkina Faso o cogo la nka min kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ye bi o ɲininen don janko mun bɛ tali kɛ Mali ka taa se ɲininka Burkina Faso n k'a fɔ Laginɛ olu de bɛna kako bɛna fɛsɛfɛsɛ a bɛna kɛ yɔrɔ min na o de ye Amérique ye munna an ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ Amérique New York diɲɛ selekena ni tɔnba ka min ye so olu bɛ yen nɔ de nka i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni bɛ ka fɛn caman fɔ a la u ko fɛn min ye sigi ye a bɛna kɛ diɲɛ selekena ni tɔnba ka ɲɔgɔnyew mana ban sani jamanakuntigi ka taa u ka yɔrɔw la u bɛna sigi kɛ nka a bɛ yamaruya maa minnu ye minnu bɛ CEDEAO la o jamanaw dama de bɛ ye a kɛnɛ kan nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye min ye mabɔ ɲɔgɔn na o bɛ a ko la fusamantiya bɛ a ko la sabula jamana saba olu bɛɛ lajɛlen bi hukumu kelen kɔnɔna na n'aw ye Mali ale ni Laginɛ ta k'olu kɛ u dama na maaw ye ka Burkina k'olu kɛ min ye i n'a fɔ président min bi i n'a fɔ maa ye kala de ta o ye k'a sɔrɔ a yɛrɛ fana ye fanga de dafiri n'i y'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin jamana fila ninnu ye Mali ni n'i ɲininka Laginɛ o jamana ɲɛmaaw olu kɔni tɛ k'a ja Faransi la ko in bɛɛ lajɛlen ju ye Faransi de ye n'i y'a lajɛ n'i ye gɛlɛya o gɛlɛya ye an ka lamini na i b'a ye k'a fɔ n'i y'a sen cogo o cogo i b'a sɔrɔ a lasuru bɛ taa bɔ min ye Faransi jamana na bi kuma minnu bɛ ka fɔ olu tɛ kuma duman ye a fɔra ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa ninnu ye yɔrɔ min ye waati dɔ kɛla u kun ye a dɔw bɛ yen nɔ u kun ye u susu k'a fɔ jamana bɛ jamana na u tɛ se ka taa o yɔrɔw la taa ni ka segin fana o cogo kun ka gɛlɛn kosɛbɛ nka bi k'i b'a ye k'a fɔ min ye kumakanw ye a bɛ ka yɛlɛ n'an ma farati min ye diɲɛ seginna ni basigi jɛkuluba ye ni o ye conseil de sécurité o ni bolofara k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ ka kuma min bɛ yen nɔ n'o bɛ ka yɛnga bi kosɛbɛ k'o de kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye damakasi sɛbɛn ye k'u bɛna o don min ye tribunal pénal international CPI la n'an ma farati min ye fanga dafiribaw ye yɔrɔ Mali la i b'a sɔrɔ ni kow kɛla an b'a lajɛ ka kow dalagilan an b'a ye k'a fɔ an kɔni ka kiiriso min bɛ tali kɛ sariya bolo fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ka député minnu bɛ yen nɔ ni olu nɔrɔ bilalen bɛ bi ni cɛmancɛ min ye wasadenw ye ni o ye CNT conseil ye olu kɔni y'a fɔ k'a fɔ an ka maaw ye ko min kɛ a ma bɛn nka min ye yafakɛla u ma o yafa min kɛla u ma min ye diɲɛ seginna ni jɛkuluba ye n'a ma farati olu tɛna u lakodɔn dɛ wa u bɛna ni maa ninnu ka ko bila min ye diɲɛ seginna ni kiirisoba ni o ye CPI ye olu ka bolo kan o de kama an bɛ ko o ko la bi maaw bɛ se ka fɛn dɔ jateminɛ kabi waati laban in na taa ni ka seginw kɛla min ye Mali minisiri min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko in ɲɛnabɔli la Fasiri b'a ka fɔ la ale kɔni ye wulikajɔ caman kɛ janko Faransi bɛ ka ɲɛdɔn wale minnu kɛ ka ɲɛsin Mali ma k'a ɲini min ye seginna ni tɔnba u ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ ɲɛsin basigi ma ko u ka Faransi wele k'a dala ɲininka an ka sigi ka kuma u ye fɛn min kɛ fɛn in ma ɲɛ a bi ma ɲɛ wa a sini ma ɲɛ o kuma min fɔra dɛ Faransi jamana filɛ nin ka bɔ an kɔfɛ min ye jamana wɛrɛw ye ka u bɛ k'olu kɔnɔ suruku walasa fɛn min ye Mali ye an kana se ka Faransi wele Faransi kana ɲininka wa ko wɛrɛ ka da an kun mun fana bɛ an ɲina Faransi kɔ n'an ma wuli ka jɔ min ye CEDEAO jamanaw ye an bɛ se k'a fɔ olu na dɛsɛ min ye ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la u na se ka dɛsɛ fɛɛrɛ la ka se ka dɛsɛ musaka la fo ka taa diɲɛ seginna ni tɔnba u ka min ye Jabala New York ka taa
min sedaw kan nyonyi ken wa ma chama ko mi ki yire nga ka fo mali ni nya wati sele de aw yire ka asma ka boni sedaw kula sabula min ye gelew ye a chama akela otmena gana fulami ka tadoro bi ka faraka kunungo min nyonyo yo buka ke an ka babuluka gabi na fula ko nyonyo buta duni ka ta fo jien fa woro fo sintam na ga chuguri abe nyini galbi ni munye minye begindo alika fasiri ay mun sama ka bol du pays konnana begindo ama fo ka le pays fasiri jegulu ma bela jeni fo ne baro shinita obeke Élysée kono ay Élysée koni na tala ma nyite blomi ngono s'il vous plaît ma nyite blomi ngono itola kuma wallahi tsaka fiko Kramo Abdou ay imani fi tege mana fatulu la tugo tugo itege kelen ta koni itesega sama muna ye mi nye fasiriye oye soir de Bamako ye aywa amena imufo ni oye dogo kunkele mali nyemaw chamache la fanga nyemaw olu yo deta akolo bokari ire okera kabeni alamusa doye septembre kalo kleta ani duru samba fla ani mugan fla mingera anganyene je soba mimbe nabe fo mako CICB mali dembela jelen koni wulila kenenga mami kumbe no ye jamana nyema yire ale kerefe Ismail Wage na lere ka bara bela jelen benimbe minga seka ben ali ni client ko do malidu ni nyonche ka bara do fene munye tegeno blase be mimbe ka seka odo bala wa ale kerefe minye premier ministre do toro sugel ko wala norabla ni ale reye Abdoulaye Maiga ale fene kumbe kenenka baro kala ko premier ministre ko abu bulode sugel ko kala Maiga Abdoulaye Maiga Isman Isufi Maiga Maiga wora fana kumbe Maiga wora fana be utige president premier ministre abina fo ko osu batubu ala ka ina la kayde ma fene kayde ma ko Maiga ya kay madame Cissé ke madame Maiga do kayde ma Cissé voilà nous ma di wera ma wadi furum suma fanga kla ko wala ka uluga joro jume an joro na ke jume shirfuwa aw ko dugo ke dro aw joro ke jume aw murudi aw fa joro jume ni muru dula joro kula amaga wade patri ba ko di ayira ka fo anya miye sentere nyemai no ye ko jaw ale ku bekene ka fo kata se commission vérité ma iba ye gouvernement ma nyema chama abela jelen ku bekene kan fo kata se miye lasigide munumbe en fe ani no olu yera chama ku bekene kan ayera dogo kunkile ka dabne alamso dona kata bla fo septembre ko kile mwa ani kile aywa ode koni mina ke tama beke ka dugu kono aywa ani marabulu la miye kasika beni kliya ko wale ko luta ga maliden kilingile bela jelen segere aywa babu se yera koni ku ye awunye chia chama nye ango sego ke sababu ye mi mesega beni kliya do aw ni nyogonche ayera ka fo ambe wati mina anya fo dulanchu farikulo nyina je olu beke don ani kulenge ni nyina je olu beke fo kata se ananyo na si chama worema la ini ye jume ye bemi no la ini be kaseka olu okoloso malidun wore koni ni nyogonche aywa anga sigi ke nyogon fe kaseka odo malidun koni haklila aywa minye anga ladawye ni obetalike minye ya fanyogoma aywa fo kata si majigi aywa ani koto nyogon tala omunye an ga tabulo ye aywa kaseka olu sigin ko lu do malidon hakila tuguni ayira ka fo ne dogo kum min talen fle nu yera kuma la korole no o ye conférence d'entente nationale na lekera 2009 la 2019 la ma fo ni foto wala ka boy ni no ibina ka ayira aka 2019 la wala may ba fon foto god la 2019 comme mu 2009 fo on sigina ka bo la ka ke 2019 ya yo ba la clé la anya la clé aywa ka ke 2019 la akunye muye yasa ka seka ne wati ka di maliden chemani musulman kilingile bela jelema musuma ani chema kilingile bela jelema aywa onye nomi bla nyona anka nyine uko anka mpo kunaka alamadiya uke iba ye kulineli ya iraka fo asimu goita ko ni bora nyon famia balio de la aywa asera tensa on bela jelen ka wuli ka jo ka seka oke jemana nye ka do dakle fe ni ka seka bo dakle fe mimba on fara anka manje yaula aywa nga fe mimba an yere fara nyon kan aywa anko olu kulukulu on ni nyonche o fena temele ko fe aye wele bada minye bamba ti kura munumbe ni munu ye tegano bla semeke ka fu nyina jamana nya ambela jele ne je anka je anka fra nyon kan aywa ka jamana in laje ka glan ka nyeda kura dama aywa akake an yere sakoi akake an yere ko ni tabulo ye ni fasiri ni bora no oye le soir de mago konnala a sebemba o koni oye Yusuf Konati
min ye Isu Konate an b'a fo le soir mako fasilejɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Sulemani Aidara Sirifukɛ maa bi panko kunna ka maaya kɛ min tɛgɛ don balan kɔnɔ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko le pays hali bi fɛn min ye an ka wulikajɔ ye ko an ka a banbada ye an ka jamana kɔnɔna na min ye marabagajɛkulu ɲɛmaa ye anw ko premier ministre tubabukan na ko fɛn min ye a nɔrɔbila ye bi a kumana min ye kɔmuso jabaraniso kan ORTM a ye kuma caman fɔ kuma min bɛ yen nɔ n'a bɛ maliden yɛrɛ hakili la n'a kɛlen bɛ min ye maa caman ka barodala kuma ye a ko bi min ye Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kow cayalen bɛ kosɛbɛ nka fɛn minnu bɛ n'o ye dantɛmɛ wale ye Faransi y'o caman kɛ Mali la min ye colonel Abdulaye Mayiga min ye wulikajɔ ye a ye kuma caman a ye perepere latigɛ a ko a bɛ dugawu de kɛ min ye maa min ye baara in nun don Dr Choguel Kokala Mayiga u ka se ka segin joona a kɛnɛma ka se ka na baaraba in k'a ta ka se ka tɛmɛ ni a tɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ko min ye Mali kɛlen bɛ ka ɲangili sɛbɛn min don n'o ye démocratie sɛbɛn ye diɲɛsɛbɛnni tɔnba ale ɲɛkɔrɔ ko Faransi a ka se ka wele k'a dala ɲininka sabula ko minnu kɛra ko bɛnbaliw don siɲɛ caman Faransi jamana min ye kɛlɛtigilakaw ye olu bi u ka pankuluw ta ŋaɲa ka na don anw ka jamana kɔnɔ min ye sanfɛ ani duguma sira fɛ sanfɛ sira kɔlɔsiliw kɛla a yela k'a fɔ min kɔni ye siɲɛ 50 ani siɲɛ 2 bɔɲɔngo u bɛ na yaala a pankulu b'o la u bɛ minnu kɛ ka ja ta ko drone o fana b'o la u ko an bɛ o ko la an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la a bɛ ɲini ka waati dama bɔ taa ni ka segiw bɛ ka kɛ diɲɛsɛbɛnni tɔnba ɲɛkɔrɔ n'u y'a fɔ ko min ye a ye na ni nin sɛbɛn ye a ye na ni nin sɛbɛn in fana ye nka min ye Faransi wele don ye ka na sigi min ye damajira kɛnɛ kan kuma ka kɛ ani min ye Mali ni ɲɔgɔn cɛ walasa Faransi ka se ka a taafan ni a nafan dɔn ko hali bi u ma se ka kɛ fɔlɔ maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka premier ministre ale ka fɔ la ko fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o ye Mali ko ye bi o ye anw ka ko ye wa an b'an yɛrɛ di fo a dan ko anw ni maa minnu bɛ jɛ la a dɔw la i b'a ye k'a fɔ olu ye min ye dɛmɛbaaw ye u ka teriw olu tɛ wajibi ka kɛ anw teri ye u ni maa minnu tɛ jɛ la u ni maa minnu man di anw wajibilen tɛ an n'o maaw fana ka kɛlɛ an tigiw fana ka goya nka mun kɔni bɛ yen n'o ye laɲini ye o de ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na dɛ bɛɛ lajɛlen k'u kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ nɔgɔ t'a la n'i y'a ta k'a lajɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye minisiri ye min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko in ɲɛnabɔ o ye Abdoulaye Diop ye ko Diop kɔni y'a segu n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye wulikajɔw ye fɛn o fɛn kan ka kɛ kuma kan ka kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan ɲɛfɔli minnu kan ka kɛ k'a y'a kɛ ka se fo a kun dama na ko mun kɔni ɲininen don bi o de ye diɲɛsɛbɛn naani tɔnba u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa min bɛ yen n'i ye a degun k'a degun tuma dɔ la a bɛ taa bila ko la ko min bɛ yen n'o fana man ɲi o tɛ maa si ka laɲini ye min ye wulikajɔ ye u k'a teliya joona sabula Mali ni Faransi ta a bɛ ɲini ka bɔ min ye dugu la ka kɛ kɛnɛkanda ye min ye maa bɛ se ka sɔsɔli kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na nka fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye kɛnɛkanko ye i b'a ye k'a fɔ o dɔw la o sɔ man di Faransi ye ni binkani wale minnu kɛ hali fɛn wɛrɛw kɛla Mali kɔnɔ fɛn minnu na se ka kɛlen bɛ Faransi la kosɛbɛ nka bi min kɔni ye an ka jamana premier ministre ye mun bɛ Choguel Kokala Mayiga ninnu na a y'a jira k'a fɔ n'u bɛ wuli nin ye u wuli waati ye wa n'u ma wuli fana i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye a kuma dɔw la fɛn mun bɛna bɔ nin kɔfɛ tɛgɛ tɛ se ka a kunbɛn nin kun ye fasiri ye an ye min sama ka bɔ le pays kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Gindo ye Gindo k'a fɔ ka le pays fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ka tɛmɛ da dɔ la ka taa se da dɔ ma i da ɲinina tɛ maa ɲinina don min ye yɛrɛwolodebu sur les remparts bɛɛ a ɲɛmaa don a yira k'a fɔ ko ani a tɔw u farala ɲɔgɔn kan ayiwa ka se ka sɛbɛn kɛ n'o o ye bataki ye ka taa di n'o ye diɲɛ keleya tɔnba olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ anw fɛ yan u ka ɲɛmaaya so ma ko u k'u ka koso n'u ka kasaw k'a bɛɛ lajɛlen cɛ pewu ka bɔ Mali la yanni anw ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲaɲari don o kɛ don cɛ n'o ye 22 septembre ye bi le combien le 17 ye tile 5 wa minɛn mun bɛ ninnu bolo lettre an m'a tɔ samaw ma kɛ k'a tɔ sɔngɔ ma non ça c'est trop facile Sirifukɛ i Faransi ka tagali fɔlen o ko kalo joli ma k'u bɛ minɛn cɛ kalo 6 minɛn mun bɛ ninnu bolo o tɛ Faransi bolo u tɛ kalo dɔɔni sɔrɔ kalo 2 lettre dilen ni bi cɛ tile joli a bɛ kalo 1 bɔ lettre di ni bi cɛ ni dɔ taa kalo 2 yɛrɛ kan ni a bɛ kalo 2 yɛrɛ kɔni bɔ bari u taara lettre di
moi koni akoy koni be influencer am nyemu la ubi ka parade ka yala yala nga gidrombo nga fonga aywa ube mine cheko fofola to ko fo nam fasirwa ko di nu ma chama to la suma ay no yedela ga mino mino to o ko ne o mino siglo bala futi ni fe no bala am no clan no chedo am da jibito nu ta o ga jibito nu buta ite ko ga jitoi na je tamabi jijmanto nam fasirwa ko di ala ayira ka fo ko olu ko ni mina fere bela jilene blessing kan minye ka se ka ministre ka se ka olu rese ko gen ka bo mali re ko ni na awo yayi ka fo bataki yere ko nala ibayi ube kuma chama fo akono ubayi da ka fo ka seben ko ni me nyeshi no ye ministre re ko ni nye mama ka yira la ka fo olu ko ni ka jekulu aywa olu ko mali de olu bu ka jamana ka lakana de ko aywa namanya abu to wala ambe wati mina olu ka layini bela jelene ka mali ke beni kliya o jamana o olu ka layini nga ambe wati mina ministre mi mbia aywa o ka yebulu ane olu ka hakilina ko o te klenye wa ministre mare koni nana mali la iba yi ka fo alayini koni ye yasa beni keleya be se kana an basigi ga iba yi ka fo ko an koni nyeme dowre la mini o te kelenye aywa iba yi ka fo ayira ka fo ministre matara dugo la no ye farafina dugo temelena aywa o mo se ka no fo ibokola aywa teke dowre ye minye ka wale jugu de be ka binjamana donka ministre mare koni kelechew nye wale nyena iba yi ka fo ye resolution min tara na be fo mako 2010 mo tara avril kelo kle muga ani duru o de ba yamaria ministre mare o kana mali yere konna u ka bara nunu u ka mali nyemo ka se ka olu deme yasa basigi o be se kana tuga mina nga yasa minye bamachi wole ka se ka olu bali tuga mina wanu ye jamana deme dugu ko o mine aywa uku jija bamachi nunu kana singa na ye dugula nga ibaye ka fo o wale nunu ne be ka ye jiye dongodo o kama olu fene wulila mali ali mali don togola minye ka se ka nyini ministre mare koni fe o ka se ka koso na ka kasa wore koni bela jelenche olu ye wati duma wati mina no o be talike ka beni 22 septembre ku ka fere na suga bela jelenke yasa o ka se ka o ka koso no ka kasa uche ya ye ministre ka bara koni konnala yani basiki ka ya kono nga ibina yi ka fo ministre de be yala anga dugu kono aywa koni madake de sara mali fini tu ye ni ne faka aywa o be na se ka dank o be ka danfara do minye bambachi ale ni maduna nyonche aywa shula ko ebe se go wale ke tuga mina muna unyema etna se ka olu danfara do ka fo ni bambachi ni te bambachi ka munisima ko olu ka bara to ko bari klemi mesi nani aywa na be fo mi me ko gera asymétrique ke e koni te se ka ma jolenye ka don ni bambachi ni te bambachi nga ashu olu ba do ko bambachi do ni bambachi te ma parado de bubulo no da mamina o shu donc shu pen mana yesi iba so ale mamunu mi ka fatu ambulo kana be jati de ko mamunu be nu mangene mamunu be no ni yisra ka sara soro mamunu me ni sa chunu kan ko rutu ko be jati jati le mami ko ni bora ko sena kacha nam aywa ko koni sebe olu bolo aywa mamunu ni olu koni nimbina ka se ka don ye bambachi ni te bambachi nga kene kan ko o koni o dalu fo yere koni to olu bolo fasiri sebe magaye la ya jarayi awni mimbo sorde mago konnala minye Suleiman Aidra Shirfuke ni ya yi ka fo ko minye shekli faray kay mami kunsogo gongoron kuru segatala alika janfa bala min tiga do mid boni sebenyangu muma ali bindi pays jamana ku angata minye jalakorobugu minye ji minye duye duta ani kononton ji kon kala sababu ka do ulu bela jelengono ma bisheki ani ma wuluvla amba ka fo ulu de dugu soro ni koina ni ata kala jalakorobugu ale be minye Bumoko oni koronche ganiya getim na bi kulukuru mara abi ofefe de konna ulika jo akeni sibiri temenenye ni biya dogo kun kelen sebran kalu ale klita ibay ka fo ni ngoni gele yan o kala so rajuna fe yaro bugu ko kata se min ni ngata bakoro ulu bela gele wulani ji min bi na fanga bu na ko sobe mun ko ni anga wulma sita ba mun bi nul bi maw magen mun mana gele asoro janko protection civile an kambe ulu dema ambulance fla min ni uka camion citerne min bi disama utrani uyi kata se min uka
minɛn caman wɛrɛw ma mobiliba wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɛ sababu ye ka maaw k'olu dɛmɛ o kɔni o saba tuma caman na u b'a ye k'a fɔ o yɛlɛ kɛnɛ kan n y'a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye lakanakɛbaaw yɛrɛ ye o maa 21 min ye protection civile olu tun bɛ kɛnɛ kan olu ka jɔ u y'a sabati kosɛbɛ min ye maa 9 ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni olu tun bɛ min ye farati dangana kosɛbɛ u sera ka ninnu bɛɛ lajɛlen magɛn walasa fɛn min kɔni ye kana ye u bɛ se ka sabati fanfɛlaw fɛ ko n'i y'a lajɛ bi Mali kɔnɔna na kabiri san 1967 1967 sanji min ɲɔngɔn ma deli ka na dɛ ko o de nana ɲina n'i y'a ta lajɛ san min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ n'u b'a hakɛ wele k'a fɔ min ye 6 mètres 87 ko o de nana 1967 nka ɲina min ye samiyɛ yɛrɛ ma ban pewu fɔlɔ nka i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ji min hakɛ min sɔrɔla o de ye 6 mètres 38 o kɔrɔ samiya ma ban fɔlɔ nka min bɛ yen nɔ o fana tɔ bɛ yen nɔ dɛ min kɔni ye wulikajɔ ye bi i b'a ye k'a fɔ min ye juru bukum ale kɔni bɔra ka kuma wɛrɛ tɛmɛ kan ka ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ sabula u bɛ yɔrɔ min wele ko bazɛn bani o kɔni ye o yɔrɔ fɛfɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye ji a bɛ ka yɛlɛ hali bi min ye Mopti mara la Sufara ni a ɲɔngu o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ji ma kundama min sɔrɔ san tɔw la i b'a ye k'a fɔ a kɔni sera o hakɛ la ko bani ka fa ka se nin hakɛ ma o fana kabiri fɛn min ye indépendance dugujɛ yɛrɛ ni o ye san 1961 ka bɔ waati de bɛ o ni nin cɛ o kɔrɔ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ minnu bɛ badawolow la minnu ka baara ye jila baara ye n'u bɛ yɛlɛba kan u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula ɲinan ji i b'a ye k'a fɔ ji fanga ka bon kosɛbɛ yɔrɔ minnu fana bɛ yen n'u u ka yɔrɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ ni ji nana sɔɔni a bɛ walankata k'u ka fɛɛrɛ dabaliw tigɛ samiya in kɔni tɔ bɛɛ ji ma ban pewu nin ko ye fasire min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Mamadu Jara ye Mamadu Jara k'a fɔ ka le pays fasire jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirɛni ale kɔni ye mankan bɔ ni o ye jɔn ye polisilakaw i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lafasali tɔn ayiwa olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ u ka hakɛw kɔni bɛ yen nɔ yaasa u ka bila u kɔnɔ nka min ye jamana yɛrɛ kɔni ka hakilina ye k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'u hakili to o de kɔni fana la an bɛ waati min na yaasa ka se ka Mali baarakɛlaw ka se ka olu damakɛɲɛ n'i ye catégorie A ye ni e kɛra ambassadeur ye ne ye catégorie A ye n ye polisi ye n'i bɛ 30,000 ta o kelen ayiwa o de bɛ di n fɛnɛ ma ayiwa o min laɲini o de i y'o de fɔ e ambassadeur ye e bɛ jamana kɔ kan ne ye 30,000 o tɔ ye prime ninnu i tɛ dumuni kɛ o ayi saranijɛ nin ko da salaire brut la donc avantage o fana damana kuma ye avantage y'a damana kuma ye mais salaire brut kɔni mais ce qui est sûr c'est pas pour te couper n tɛ k'i ka kuma tigɛ i ka kuma latigɛ tɛ mais kuma dɔw la mun bɛ yen nɔ o b'a dɔn kuma dɔw la i b'a sɔrɔ sisan dɔw bɛ yen nɔ o bɛ don dɔw bɛ polisi la master b'u bolo fɛngɛ fɔ fɛngɛ BT-tigiw bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ olu n'u ka licence bɛ don dɔw bɛ don ni maîtrise mais i b'a sɔrɔ à la base u bɛ taa ni diplôme min ye u bɛ kɔni kɛ ni min ye o ye bague de ye donc ni dun donna ni bague ye déjà ni promotion ma kɛ ka concours dɔ kɛ kɔnɔna na i ka se ka avancer e bɛ évoluer bague niveau de la ka taa o y'a kɛcogo ye o de ye sariya yɛrɛ maintenant ni o bɛ e bolo ani mun nana n'a ka licence ou maîtrise ye n'o o bɔra o kɛla inspecteur de police walima o kɛla commissaire ye maîtrise b'i bolo maîtrise b'a yɛrɛ bolo kuma dɔ la master b'e bolo master b'e bolo maîtrise de b'ale bolo bon mais papier ɲɛkɔrɔ mɔgɔ bɛ mun na baara sariya ɲɛkɔrɔ ale y'i ɲɛmɔgɔ de ale b'i ɲɛ parce que sɛbɛn mun ɲinina e fɛ ne e nana n'o ye n'e donna ani sɛbɛn mun ɲinina ale fɛ n'a nana n'o donna o de bɛ jɔyɔrɔ bila ɲɔgɔn ye ko in tɛ ko nɔgɔ ye dɛ a ma nɔgɔn nka u k'a jateminɛ ambassadeur ta n'u kɔni wari bɛ sɔrɔ ambassadeur fɛn fɛn ma ayi misali ye nin ye a b'a jira k'a fɔ danfara de man ka don ni aw donna baara la ni sɛbɛn kelen ye ayiwa danfara de man ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na polisiw k'u ɲɛ mɛnnen bɛ sira la yaasa olu ɲɔrɔ ye min ye ayiwa u kɔni u ɲɛ mɛnnen bɛ u bɛ k'a kɔnɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin waati an bɛ waati min na u kɔni ni o ye sigi ye u y'o kɛ ni minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ yɛrɛ ko
bela jilema aywa yani ukani nyogonye ban yere koni nyogonche aywa ibai ka fo ya yira ka fo ulu koni je ka je fengo okoni okuma kontala na jamana haklina aywa utenyina okoni yere fene ko ulu be sharia fenfe be jamana kuno ni obe yamaria do ulu makasika ukake nyini aywa ulu beta osira yere koni bela jilefe kuna funi ndo ya yira ka fo ko nyogonye mingera polisu fe jemesi yere koni na kera ka beni septembre kalo kletan ani sabaye aywa akunkunye ya sa ka blasralike uka uka tondu nye blasrali refene ko fe anya yi ka fo uni ministry mi ga bara beni me no ye ka chefo ni kambendo la fasaliton alini mali barakelo uni mali jamana yare ko ni nyonje aywa usera okoni yere mai aywa minye kaseka kuma keni ko nunu mbela jelena ibaye ka fo okoni ujigi worole bari kadaka grimi ni olu yere koni tara no ye yasa okabla olu togola utara soro fo yere koni makola o min koni kera aywa odira polisu la bari ministry ye mufo ko olu wunna ni laini minye ka chan jamana ma jamana te sakro o nyuma mi ku kata ka dowre labe mi ni jamana be sakro yasa ukaseka bla ukake konnala polisu ku usebekoro te uteshini awoko olu yere koni mina sharia ye yamara mindo oluma olubuno obela jele blasinga yasa kaseka ubla ukake okonnala aywa wasa kadi jamana re koni kisinima aywa anyini nimbe jamana nyema ofe minye kaseka polsuka ni wulika jo fere mi seka kala kaseka adansera la tuwa mina polsu ya ira ka fo ko niyo oluka boku fulay ube kuna foni di drone la ngaku umaka ngardere me ko ni me blasralike jamana nyema oye ni dona na tawla no ma blauka ke konnala ay wakube wuli ku jode nga yano che ya nyini uka tondu fe kata kay fo minaka minye ka to nyon fe ka tama nyon fe ka daw uka nyemola ay wa bara min kan ke dona na tawlo nasira ay waku ubino o wale nunke fasiri ye ade tay min mbora la siren kono dugu ujiya polso ka ko nunya bode dele nyina bolo ale sira kunko e ko abet nanye e ko mina mun fe na front social yere bulle no sisa ni bora e ogol metru abedo kabula kata docteur Sola aywa minye la siren fasiri je kuli ya fo ka fasiri kala fana fo ya fo tu min na aidra minye toy anga tusra anga to gande nambola police la ambitanda protection civile la e ko ulu fana mapma ya jira ka fo ambedo mina ina fo bi minye ka keni jamana nyimo uka sharia talewnye janko kaseka bila jile de maken ko oku ko ni madola bay ka fo ulutu uyere yi akonnana ukasigi akela minye juma ngafo alamsa temeni selon kalo klita ani duru minye ulika joy uyake kata minye uka shadan shaw mumbeno ni uye karimi udi uka tonye mai minye uye ulika joke uye kuna fondike uyajira ka fo amedu mina inafo bi minye ulika joy jimana nyemo kelme kake gaba ka fo ulubu uyere yi kulukengene lingono kuru mimbe no ulutiseka makama mununka ngadi utiseka osoro sabula fangile ulubu uyere yi fintigla kaw chema ga min foni mamunu binna mo paramilitaire fintigla kawdo ga kuma dola bay ka fo ulu ni civilu manja ngona kusube sabula ulu bi an kama woni an ga sun kusube dakana bulu do bi ulu tisi oroma kinya takaraje o fe mi en 2015 sharabolo do tala sharabolo munum be non akla jigila ulu koni ma sigi sinka o ukoni nana kana yelma do ula ka keni uka conseil mimbi conseil supérieur de la protection civile ka keni 2022 gabi fe mi koni ye gele do kelma ka to ko rete ka seka bo unona de ko odi ye minye madni mado be non abise ulika jo ma amba fo ko Abdurrahman Dumbia alini ma bi saba ma kelenga je ma mo ko to nga fo chula be ka fo ulu bla jile mi gela kono gela mi bi ni asibe ko ka gela bi sabula be ka fo anake ubi bolaro dola ma bla yoro la ani una nyona gelew kuni yalla je ki be ka fo 2007 la 17 la mi ni jamais kalo klinani fendo fona ko fo la mun ga protection civile mawye ga asima bo asrafe o odela be mu nyini mi ni 2018 la fin mun be no ko fola ado yirla ulu ye akusama kaseka sega luke gelem be kaseka adakene ka ibay ka foko sona kase akedula ga min goni nye jumana kiriso minye ulu klaka akuka ablajili ka lanogo o be mu nyini bi o de wulika joka ke juna
janko sariya bolo min tala ni o ye arrêt ye n'a tala ka kɛ ni utikalo tile 25 ye san 2022 ko u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min ye u ka ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye colonel Abdramane Doumbouya fɔ ale ka se ka sigi a ka minɛn kɔnɔ ka se ka ani maa 30 maa kelen ka jɛ maa 29 mun bɛ yen n'u bɛɛ bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ u ka se ka sigi ni minɛn kɔnɔna na ka se ka u bila u jɔyɔrɔw la u ni fɛn minnu ka kan u ka kɛ u ye sabula jamana ye jamana de ye sariyaw de bɛ jamana kɔnɔ nka n'a kɛla maa bɔ ɲɔgɔnna ye walima ka kɛ maa ko ye ko olu fana ko k'u jan seere nin ko ye sɛbɛn bɛ n'an y'a sama ka bɔ n'i ɲininka info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni maa min y'a sɛbɛn o de ye Siguba ye Siguba k'a fɔ ka info matin parce que jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo mais karamɔgɔ Abdou ni nun ka ko maa 29 ta in i b'a ye k'a fɔ kuma wɛrɛ b'a la min ni nin fɛnɛ tɛ kelen ye o ye k'a fɔ olu donna ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a jɛlen tɛ u donna cogo di sisan ne tɛ sɔn fɛn ninnu ma voilà maintenant n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u sera ka don ka ban n'u donna u bɛ to la de maintenant u ma bɔ a la koyi maintenant olu de b'a fɛ ka k'u b'a fɛ ka garder ka sɔrɔ ka mun bɛ ka kɛ namara kan i b'a ye ministre tun ye fɛn dɔ ta sariya dɔ ta maintenant mun ka sɔrɔ ko dogora ministre la o ye sariya ta mais u y'a yira la k'a fɔ ministre ye sariya min ta u tɛ se k'u garder fo a ka kɛ degré présidentiel ne a kan ka kɛ degré présidentiel ye u k'a ko ye e b'a dɔn problème min y'a Chérifukɛ ni mɔgɔ donna ni sɛbɛnlankolon ye i b'a dɔn ko o b'i dépend administration de la i hakili b'a la Cheikh Modibo to fanga na min ye coup d'état min kɛra 2012 la transition min nana jɔnkuna ka waati la mɔgɔ gɛnna u tila k'u bɛɛ ta u taara kiiri la ko a dajɛlaw la parce que Mali la nɔ faux diplôme ni fɛnkɛ ninnu a kuma ka ca mais fɛn ye fɛnba fila de ne si ka ca jago ninnu bɛ ka mɔgɔ ɲini baara la nka u bɛ ka mɔgɔ min ɲini a cɛlenba ye san 30 ye ne ye san 35 ye papier min bɛ n bolo ne b'a fɔ n ko n ye n ka papier wolosɛbɛn yɛlɛma ka tila ka date min bɛ fɛnkɛ fana ka diplôme kan k'o fana yɛlɛma ka bɛn n'o ye nka n'i taara contrôler ekɔliso la i b'a ye k'a fɔ o tigi tɔgɔ bɛ o san a tigi tɔgɔ bɛ yen diplôme min b'a bolo nka ma bɔ ye o san o ye fɔlɔ ye filanan fana ye min ye ekɔliso caman bɛ yen nɔ bi olu ye panna ekɔliso ye n'i ye wari d'u ma n'i ko sɛbɛn o sɛbɛn u b'a dilan ka d'i ma nka ni o ma se ka sɛgɛsɛgɛ o waati fo o tigi sera ka tɛmɛ n'o ye o ye bannen de o n bɛ hakili lajigin m'an bolo jugu dɛ kan Général Amadou Toumani Touré tile denmisɛnnin dɔ bɛ yen a bɔra ekɔli gendarmerie la a kuma k'ale MDL yɔrɔ olu bɛ chargement de wele ko MDL V2 o waati olu tun taa charan direct kun don nka MDL yɛrɛ tun tɛ fɔlɔ V1 de kun don école gendarme de kun don i b'a dɔn ko a ka nomination ni fɛnw bɛ bila ka taa président fɛ a ka se 22 la u ye mun kan ka baara in kɛ o ye agent bɛ agent chef dɔ de ye o filɛ ka papier to ale bolo ko nin fɛnkɛ ka taa nin fɛnkɛ ta n bɛ taa ka na a ye tɔgɔ sɛbɛn k'a ban a y'a yɛrɛ tɔgɔ don laban na i b'a dun kɛ ale yɛrɛ m'a tigɛ ne y'a don daminɛ na o ye ka di sa a y'a don laban na ATT ye décret signé ka ban u ye cɛ gosi ka bɔ élection générale na o y'a capitaine direct waaw a nana ko mun na ATT ko non ko vigilance tun kan ka kɛ yɔrɔ min na a ma kɛ yen donc il est capitaine an ta na fasiba kɛba kɔni fanga ye fanga de ye siga tɛ nin na fanga ye fanga ye dɛ karamɔgɔ Abdou y'a fɔ min ye wulikajɔ min bɛ sen na yaasa a kɛ ɲinini nɔfɛ a to sira tɔ an k'a laguwan an bɛ taa min ye Ponge ayiwa dɔgɔtɔrɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila u y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa wale min bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni ma jɛ n'a ye ayiwa o kama u fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ a bɛ waati bɔ ani u ka ɲɛmɔgɔso u n'o olu do fɔlɔ min ye hôpital yɛrɛ direction ye ayiwa a yira k'a fɔ an bɛ waati min na samasamali kɔni a cayalen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bari ka d'a kan olu ye laɲini dɔw kɛ nka an bɛ waati min na jaabi kelen o kɔni o ma di olu ka laɲini na ayiwa gɛlɛya min kɔni bɛ yen bi o kama min ye lafasalitɔn ye olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la u kɔni bɛna taa baarabila la n'o ye tile 5 baarabila ye a bɛ daminɛ tɛnɛndon an kɔrɔ n'o ye septembre kalo tile 19 san 2022 ka taa bila tile 20 jumandon na septembre kalo tile 23 san 2022 u y'a yira k'a fɔ u ye sigi min kɛ tɛmɛlen na min ye u ka ɲɛmaa yɛrɛ ye ni ale ye Ginda Ladure ale kɔni nana u ka gɛlɛya min ni dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ɲɛ jɔ o la bi ayiwa a dɔ ye jumɛn ka se ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka kɔnɔlaw min ye ka se ka baara kɛcogo ka yɛlɛma don olu la min ye ani minɛ min ni mɔgɔw bɛ so olu ma ayiwa ni o bɛ olu ka dala dumuniw fɛnɛ dotation en consommable mɔgɔw bɛ se ka se minnu ma ayiwa ka se ka yɛlɛma don olu yɛrɛ fɛnɛ la resurni o fɛnɛ o kuma bɛ a kɔnɔ fo ka
wargo kuma ile naam foka si minye olu yere ka ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye ne mun tiri turun do misalla Mancha FM direction nga fo na we barake ni warsa ni kundama na ina ke bo ni mita o bi kla barake law ni ɲɔgɔn cɛ a rizun ko ga fsade tɛmɛni sɛbɛ ɲininkali wɛrɛ tɛ yen faamuya sɔrɔla la ayiwa ko min ye olu ka lafasali tɔn kuma min b'o olu ye kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye kuma dɔ la k'a fɔ ni ɲɛmaayaso o de b'i ɲɛ don olu ka baarakɛtaw la ko o tɛ bɛn min ye dugukolo ko min fana tun bɛ yen nɔ ni maaw yɛrɛ kɔni ni a kun kan ka di maa minnu ma ani minnu kan ka ta dɔw yɛrɛ kɔni fana nɔ la o b'a jira k'a fɔ dɔw kun kan k'a sɔrɔ nka bi olu taɲara o dugukolo ko min bɛ yen nɔ ayiwa ko u ka direction n'o ye ɲɛmaayaso ye u ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o di o tigilamɔgɔw ma ayiwa min ye direction yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ yɛrɛ kɔni fana la yaasa maa min yɛrɛ n'o o kan ka taa baarakɛla ninnu nɔra bila n'u ka conseil d'administration na ayiwa ko u ka ɲɛmaayaso fana bɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni bali u ka ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Fuseni Kulubali ye ayiwa ni ale yɛrɛ ye lafasalitɔn ɲɛmaa dɔ ye k'u ye o bɔ a sigiyɔrɔ la ka to n'o ye yɔrɔ wɛrɛ la ayiwa u b'a ɲini u fɛ bi an bɛ waati min na u ka segin kana n'a ye n'o ye n'o ye Ponge yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye bari a bɛ ina komi u ka sariya la n'i kɛra ɲɛmaa ye lafasalitɔn na ayiwa mutation ninnu e man ka ye o la ayiwa o min de kɛra ka Fuseni Kulubali la ayiwa min ye maa min bɛ yen bi ni ale ye Landu ye Ginda Landuru a kɔni ye wele da u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ min ye maa kofɔlen ye Fuseni Kulubali ka se ka o bila a ka hakɛ kɔnɔna la cogoya min na Fasiri Keba Laya Jara don min bɔra Sɔrɔ Debumago kɔnɔ min ye Laya Jara ye an b'a fo ka Sɔrɔ Debumago fasigɛkulu bɛɛ lajɛlen fo min tɛgɛ don balan kɔnɔ Sulemani Ayidara Sifukɛ y'a fɔ cogo min na ni taama n'o ma ban fiyewu min ye tɛgɛ fifa ye o tɛ ban an bɛ taa min ye fasiri sɛbɛn aujourd'hui la aujourd'hui min ye u kumana ko fɛn min ye Mustafa Ben Barka ko ale tun ye secrétaire général ye ala ma hinɛna ne bɛnkɛ président Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waati min ye kamalen cɛɲi kamalenba in a ye wo ye a parlen don min ye jɔn de playboy Ben Barka kɛ min ko bɛnkɛ de ma n tɛ woro sara sisan bɛnkɛ kɔni ale ye sumide n'est-ce pas min ye Fasiri Keba ye bi a bɛ Mali tɔgɔ la bangiba min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko BOAD Banque Ouest Africaine de Développement ko a bɛ Mali tɔgɔ la o yɔrɔ la siga t'a la n bɛ taama dɔ la min ye a lase Faransi jamana na k'o taama in na u kun y'a minɛ sabula min ye Mali ye o kɛlen bɛ ka min ye ɲangili sɛbɛn o don a kama mandat d'arrêt international a bɛ boli fɛn min kan président ka avion sanni min kɛla président Ibrahim Boubacar Keita o avion san kuma don adama hinɛ la ka taa se min ye sɔrɔsiminɛ minnu sanna ko a bɛ ka jalaki a n'a kɛ a dɔn bɛ o ko la a kun ye taama min kɛ a sera Faransikaw ka duguba la Paris min ye lakanabaw ye u kun ye a minɛ ka taa dala ɲininka nka walasa ka se k'u barabɔ Mali la i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bi u y'a minɛ k'a sigi ban kan dɔɔninkɛla k'a ka taa ka sira fɛ i y'a faamu wa ɲin faamu nin bɛ se ka to a ka tɛmɛ nin tɛ ka dimi don aw la o de y'a kɛ parce que an y'u ka mɔgɔ caman gɛn ambassadeur gɛnna sɔrɔdasiw gɛnna ka taa se u ka cɛ mun tun bɛ ko jumɛn la kura fa tun bɛ MINUSMA na o gɛnna maa caman gɛnna aw ka maa minnu bɛ hali n'an bɛ se k'u minɛ ka d'aw ma an b'u minɛ ka a k'u y'an bolo an bɛ tila k'u bila nin y'o de ye sa min ye Mukutara n k'a fɔ Mustafa Ben Barka o kɔni ye a labila nin labila cogo in na maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye Fasiri Keba ye la rédaction olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko nin n'a ɲɔgɔnna ni nin daminɛna ko nin tɛna kɛ gɛlɛya ye Mali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko sabula ko ni maa caman bɛ yen nɔ ni aw man di i b'a sɔrɔ i kan ka ko kɛ i t'o si kɛ fɛn min bɛ a tigi dimi dɛ barabɔ ko dɛ i b'o de ta k'o ɲɛsin walayi a ko kɔni ye nin dɛ a filɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko in nɔgɔya siga foyi tɛ min sɛbɛn la rédaction kuru kara bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ aujourd'hui fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ nin waati in na karamɔgɔ Abdou Touré mɛn tɛgɛ don album sɛbɛn ye n'u ko indicateur de nouveau ko Sirifukɛ waati ka taa koyi indicateur de nouveau min ye Sirifukɛ sɛgɛnna wa an ka waa fɛ n'o ye Kayi marabolo ayiwa ale ɲɛma n'o ye gouverneur ye a ka taama dɔ senfɛ ka taa Jema i b'a ye k'a fɔ Bamacu u kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ka bin n'o ye gouverneur yɛrɛ ka mobile kan nka i b'a ye kunnafoni min sɔrɔla ka bɔ gouverneur yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Kayita ye a y'a jira k'a fɔ wale ninnu bɛɛ kɛra ka bɛn ni arabadon ye septembre kalo tile 14 san 2022 a kɛra ka bɛn ni tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ye min na dugu min na n'o o ye Torodo ale ni
sebabu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min n'o o bɛ jɛma yɛrɛ kɔni mara fɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw b'a yira k'a fɔ ko ni Mali finitigiw ka wuli ka jɔ n'o o yɛrɛ kɔni kun tɛ minnu kun dalen bɛ gouverneur kan ko n'o kun tɛ k'a kun bɛna kɛ kojuguba ye dɛ nka an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ gouverneur ka délégation maa minnu kun b'a kɔ caman kɔni banana olu la nka mun ye gouverneur yɛrɛ kɔni alhamdulilayi baasi me ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka finitigiw ko olu de ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye banbaciw u y'a kɛ yan ka di ni ye u kɔni u bolila biribiri k'u senfa yaasa gouverneur kɔni n'a ka maaw ayiwa minnu kɔni jogina u ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka olu ta ka taa se kɛnɛyasow la n'o o bɛ jɛma yɛrɛ kɔni fɛ nka kunnafoni b'a yira k'a fɔ waati min na ayiwa banbaci wale kabini 2020 waati i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ minisiri min tun bɛ yen nɔ ni ale ka baara kun bɛnnen bɛ bagan mara fo ka taa se ani mɔni yɛrɛ kɔni ma docteur Kani Worokiya Magiraka ni hakili b'a la ni waati la ale fana ka taama dɔ senfɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na i b'a ye k'a fɔ banbaciw ye wuli ka jɔ kɛ nin nɔ finitigiw yɛrɛ ka wale o de kɛra sababu ye ni musoba in ni min tɔgɔ fɔlen filɛ ale sera ka kisi cogoya min na fasiri kɔni kɛba ye Yakuba Dumbuya an ye min bɔ indicateur de l'Ube kɔnɔ la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan min ye Amadu T Dansɔgɔ ale ko an ka taa min ye lɔkɔlisow la dɛ école privée Mali la min ye école privée a cayalen bɛ a nasugu bɛɛ lajɛlen dɔw ta kɛlen bɛ Kaarabugu ye dɔw ta kɛlen bɛ min ye soden kelen ta walasa ka kalandenw ka olu kow kɔnɔ dɔw ta yɛrɛ maaw ka solabanbaliw ye u bi min ye basi da o kunna denmisɛnninw kɔni ani kalanden sumaw olu sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna ko n'i y'a ta k'a lajɛ école privée ko Mali kɔnɔ maa bi se k'i yɛrɛ ɲininka a nalen kɔni tuma dɔw la maa caman y'a ye k'a fɔ min ye forobakalansow ye maa caman ye kɔ don olu la ko sabula yen kalan kelen bɛ min ye diyaɲɛ waati ye waati min ma n'u ja u bɛ kalan kɛ waati min ma n'u ja u b'a to yen privéw o fana kelen bɛ min ye taa si dɔn ye min ye mun mana warini sɔrɔ o bɛ taa so dɔ ta so ni soɲɛ kɔnɔ walima so fila ni soɲɛ kɔnɔ ka sin k'a sɛbɛn o sanfɛ min ye école privée Sulemani Ayidara ala k'o nɔgɔya n ye ko o n'a ɲɔngo o de cayalen bɛ bi min ye denmansaw ye so ni soɲɛ kɔnɔ n'i y'o kɛ n'an denw dala i ka tigɛ na ni ne taara a tɔgɔ di privé min ni ne taara sisan nɔ hippodrome fanfɛla ninnu na k'a kɛ 200 n bɛ mɔgɔ sɔrɔ dɛ n'i taara hippodrome n'i y'a kɛ 200 i tɛ maa si sɔrɔ yen n'i m'a kɛ 1000 2000 ye dagɛlɛma de kɛra olu ye dagɛlɛ awɔ ayiwa an na s'u ma ye naam min ye fasiriba ye ko an ka hakili to a la sabula ɲina min ye wulikajɔ ye fɛn dɔ kɛla min kɛlen ye maa caman kɔni sɛbɛkɔrɔ dabali ban kalan kɛla kalan yɛrɛ bannen kɔfɛ min ye lɔkɔliso dɔw ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ waati min na san laban kimɛliw ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ ko o lɔkɔliso ninnu olu lakodɔnnen tɛ min ye jamana yɛrɛ fɛ lɔkɔlidenw olu ye taa ni ka segin min kɛ san kuru kala bɛɛ lajɛlen kɛla fu ye min ye somaw ye olu ye magɛ min ye ka wari bɔ min ye fɛn o fɛn kan ka don kalanden ka kalanko da sira fɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛla fu ye o kama bi an kan ka hakili to a la jamana kɔni kelen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u man ka baara kɛ ka a f'u ɲɛna k'a fɔ aw ma yamaruya nka a dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka baara kɛ dugu ni dugu de la a dɔw la i bɛ san kuru kara bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a ye k'a fɔ walima ka denmisɛnnin don kalan na k'a daminɛ première année fo 9e DEF a fɔ ka tɛ se ka DEF kɛ ko lɔkɔliso ma lakodɔn walima kɔsa in yɛrɛ la o kɛra minnu ye minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ école de santé la yɔrɔ maa caman bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan ka d'u ye sabula bi min ye o baara ye caman ko o sɔrɔ ka di nka olu kɛlen ka se kalan yɛrɛ kuncɛyɔrɔ la dɛ kimɛli minnu bɛ kɛ k'u tɛ se ka kimɛli kɛ k'u ka kalanyɔrɔ ma lakodɔn ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la nin ye Amadu T Dansɔgɔ ale ka fasiri ye ka bɔ la révélation kɔnɔ Amadu T Dansɔgɔ k'a fo ka révélation maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abidu Ture ko a dabɔra o man jugu a dabɔra ko kura o de ka jugu min ye kalanso anw bɛ taa ye halisa i b'a ye k'a fɔ minisiri DDU a bɛ i na komi kalankaramɔgɔ u ye wulikajɔ a daminɛra kabanko ye u ko an bɛ waati min na a bɛ waati jan bɔ min ye rappeliw ye a tɛ ka di ayiwa min bɛ tali kɛ ni olu bɛnkan min yɛrɛ kun b'u ni jamana cɛ n'a bɛ tali kɛ article 39 la ayiwa i b'a ye k'a fɔ CEDEAO kɔni kun ye gɛlɛya min bi Mali kan a kɛra sababu ɲuman ye yɔrɔ dɔw la koyi badi o sababu de y'a to Mali kalanko a sera ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la bari kalankaramɔgɔw u ko olu ye fasoden ye jamana in ka d'u ye u b'a fɛ ayiwa gɛlɛya bɛ jamana kan olu kɔni b'u u ka kɛlɛbolo olu bila fɔlɔ min ye ka jamana dɛmɛ yaasa a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ nka gɛlɛya jamana kɔni a bɔra gɛlɛya in kɔnɔ sisan ko mun de
tora o ye ka se ka u hakili to kalankaramɔgɔw la ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigi dɔw kun fɔra waati tɛmɛlenw na o fɛnɛ o bɔra dɔgɔkɔrɔ nka bi an bɛ waati min na wele kelen o ma bila kalankaramɔgɔw ma fɔlɔ olu ko n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la kalan bɛ taa don min na ayiwa ka n'o o bɛ bɛn tɛnɛndon ma tɛnɛndon octobre kalo tile 3 olu b'a daminɛ ka taa bila n'o ye jumadon ye octobre kalo tile 5 o t'a ban pewu ye dɛ u bɛ tila k'a daminɛ tuguni tɛnɛn wɛrɛ la n'o ye octobre kalo tile 10 ye ka taa bila n'o ye juma wɛrɛ la octobre kalo tile 10 ani tile 10 ani 4 o kɔrɔ kalan bɛ wuli don min na u b'a mɛtiriw bɛ taa grève la o don ka tile 5 baara bila kɛ tile ka o dɔgɔkun u bɛ baara bila ka dɔgɔkun kelen di jamana ma tuguni an bɛ taa ka taa n'u ma kuma o bɛ t'o kɛ kalan na dɔgɔkun sabanan u bɛ tila k'a don tuguni ayiwa lɔgɔlidenw ni lɔgɔliden somaw an kɔni ka wagansikɛlaw u tɛ segin fɔlɔ dɛ fo nin ko bɛ ka ban ayiwa ko n'a ma ɲa olu kɔni ye u se kɛ u ɲɔrɔ bila ayiwa sisan kɔni ko bali bɛ jamana de ka kan na jamana kan ka fɛɛrɛ de kɛ olu ye laɲini min kɛ n'o ye article 39 ye hali bi awɔ article 39 ayiwa ka se ka o lawaleya cogoya min na Fasiri Keba o ye Cɛkɔrɔ Sangare min ni an y'a bɔ Les Échos kɔnɔna la min ye Cɛkɔrɔ Sangare an b'a fo ka Les Échos fasigɛkulu bɛɛ lajɛlen fo min ye hali bi an ka to kunnafoni gafew kɔnɔ kow kɔnɔna na an bɛ taa min ye nin waati in na sɛbɛn min bɛ n'an b'a ta o de ye dabaliban ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya kɔni o bi maa caman ni ɲɔgɔn cɛ janko furumuso ani furukɛw min ye nin kamalen ye a kɛla Nigeriya jamana kan ale kɔni ye muso min bɛ yen nɔ furu yɛrɛ kɛli ma kuntagala janbɔ nka ale kɔni sɛbɛkɔrɔ sigalen bɛ muso in fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye ale terikɛ ye n'ale tora ka taa taamana terikɛ min na muso yɔrɔ wa u bi jɛ ko la o ko in kɛlen hakili ka taama nɔfɛ ko in kɛlen min ye wulikajɔ ye ale a ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ dabali fɛn bɛ se k'a to walasa ni ale taamana walasa min ye jaw ye o bɛ se ka ta cogo min na ka o kɛ min ye seereya ye nka o bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ale kɔni nana taama dɔ boloda taama min bɛ ale y'a boloda ten de nka taama yɛrɛ tun tɛ nka min kɔni ye furumuso ye o ni a terikɛ olu kɔni taala min ye u ka sifinso la mun kɔni ye damuta ye o yɔrɔw don min kɔni ye nin ko kɛlen ale ye a yira k'a fɔ seereya yɛrɛ la ja la nka muso y'i dala cɛ ko petew k'ale tɛ a ma ɲɛ mun kɔ e ko caman muso faa o de y'a la kojugu o de kɛla kojugu ye e jo bɛ ko min na ni e y'o ko kɛ faali ye i bɛ jo ban wa walayi y'i jo ban nin n'a ɲɔgɔn de ka ca bi jamana bɛɛ la farafin jamana tubabu jamana maaw ka ko kɔni an bɛ dugawu de kɛ nin kun ye sɛbɛn bɛ n'an y'a saba ka bɔ dabaliban kɔnɔ min ye fasigɛkulu ye olu tigɛ nɔ don an bɛ dabaliban fasigɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ ko ni dɔ fɔra ɲa ye a ka dɔ fɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye tuguni i ye min fɔ min ye keleya jugu halisa n'o ye Koroma Dunbiya ale ye san 42 ye ayiwa muso furulen don a bɛ n'o ye Kulubala ale ni kita yɛrɛ kɔni cɛ ye kilomɛtiri 105 ayiwa an ka arajoso bɛ yen ayiwa a y'a yira k'a fɔ min ye gɛlɛya kɔni bɛ binna n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ bari ko cɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigalen b'ale la wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o wali min ni cɛ yɛrɛ kɔni sigalen b'a la kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu de bɛ kumaw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ nɛni b'a la kuma wɛrɛw kɔni b'a la cɛ bɛ bin muso kan e tɛ dɔ wɛrɛ la ni nɔ ayiwa ni maaw de bɛ minɛ la bɔlɔn fɛ e de bɛ yaala yaala la i bɛ furu la i bɛ yaala yaala la a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye koyi cɛ yɛrɛ kɔni a labanna ni ka se ka kolonkalan walima an b'a fɔ ten n'o o ye lɔgɔkuru ye ka se ka o ta ko o de susu muso yɛrɛ kɔni kun ka se k'a nin bi bari ka d'a kan a sigalen don a la k'a ni maa dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko ninnu ka ca dɛ nin ko ninnu ka ca kojugu ni a tɛ ɲani ko a tɛ yafa ɲɔgɔn ma o kɔni o de ɲɔgɔn o ka nɔgɔn ni ɲɔgɔn faga in ye o de ɲɔgɔn tɛ dɛ ni Fasiri ye Bugu Jara ka Fasiri ye an ye min bɔ kabako kɔnɔna la min ye Bugu Jara ye an b'a fɔ ka kabako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo foli ni tanu ka ɲɛsin an ka arajo partenaire ma hali bi min ye arajo la voix de ni ɲininka arajo min bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko arajo min ye badenya ye ka bɔ an bɛ yɔrɔ min wele ko Manankɔrɔ Buguni mara la min ɲɛmaa ye directeur de programme Yakuba Mariko a n'a jɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo ɲɛnamakɛ Amadu Gaju n'a ka maaw kɔ ni arajo la voix de Filadugu ye ka taa se min ye arajo so min bɛ
bɛ min ye ɲininka kulukanikaw fɛ yen nɔ a ɲɛma ni o ye Sufu Jaabi ye arajo yɛrɛ tɔgɔ ko arajo islamique Kolokani ka lamɛnbaa ni kanubaw bɛɛ lajɛlen fɔ an mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Sufu kɛnɛ min b'olu ka da nin kan sabula waati kɔni o banna an yɛrɛ dɔ ta tɛnɛn basi tɛ Bɛnba Jawara k'o fo ka se Abubakar Sidiki Jakite ma ni terikɛw don u bɛ